Sulemani Aidara Cherifu Abdou Touré awo ka taa se min ye an ka diɲɛ kunnafoni sira kuraw awo réseaux sociaux Facebook kɛrɛnkɛrɛnnen la awo ka se ka jamukan in lajɛ n'i y'a sɛbɛn radio Match FM awo 92.9 o don min ye jaw ye b'a o fana Facebook sira kan sisan min ye kana ka se k'a sabati bayo mukuru b'u bolo n'i y'o fana bɔ a la min ye radio caman ye o fana bɛ sɔgɔ an na walasa ka se ka ni jamukan kelen k'a lase o radio dɔ ye radio La Voix de Filadugu bɛɛ min ye Kita Marala o don Amadou Gadio directeur awo an b'a fo dantɛ foli min na o ka kan n'an bɔla yen min ye Kolokanikaw fɛ yen nɔ radio min bɛ yen nɔ radio islamique awo n'a ɲɛmaaba ye Isufu Jaabi ye olu fana bɛ ni jamukan kelen k'a ta k'a di maaw ma ladira la Musa Kulubali bɛ yen nɔ ani ɲininka ani Madu Kɔnɛ n'o y'i bɔ a la Kolokani min ye tribunal ɲɛmaa ye o de Mamadu Bili Ture an ka foliba ye a n'a furumuso Madamu Ture Pɛnda Tarawele n'an bɔla yen min ye jamukan kelen bi latɛmɛ radio so wɛrɛ kan ni o bi Manakɔrɔ o kama ko radio min ye badenya ye an ka foli bi min ye directeur de programme ye n'o ye Yakuba Mariko ye radio wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen ani minnu b'a an ka kunnafoniw lase Facebook siraw kan minnu b'a lase min ye YouTube kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an hakili bɛ jigin min ye Mali Bamada la ni waati in na ka taa se min ye dugudasiri ma Mali Jɛta ale ni HQ an ka foli bɛɛ ninnu kelen-kelen la bɛɛ lajɛlen ko baara n'o banna min ye kuma bɛ segin Cherifu ma dakuru fila min b'a bolo a b'o fɔ donkan na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye baasi tɛ dakuru ɲɛ fila min bɛ yen nɔ o ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa ka kuma sigi matiliya la Sulemani Aidara Cherifu ne bɛ n tɛgɛ don i bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an ko o de ma ko indépendant ni o ye kanabila ye hali bi min ye o bɛ ko min na o ma ban fɔlɔ an ka jamana an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye premier ministre ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokara Mayiga a bɛ waati dɔɔni bɔ min ye a yela k'a fɔ a tunna a bɛ tunu donni min kama min ye kumakan minnu bɛ yen n'o fɔra maaw ye o de ye k'a fɔ ko a fari fɛn min ye farikolo ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni sɛbɛ sɛgɛnna sabula kalo 14 premier ministre baara daminɛnen sɛgɛnlafiɲɛbɔma y'a la o la min ye a nagakɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ye ko o de y'a wajibiya kan k'a ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o sɛgɛnlafiɲɛbɔ dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 ko ala ma basigi k'a bɛ segin ka na baaraw ta maaw y'a ye cogo min na min ye o boîtiw bɛɛ lajɛlen nana tɛmɛ min ye an ka jamana ɲɛmaaso la sɛbɛn dɔ nana kɛ min nana min ye Colonel Abdoulaye Mayiga k'ale bila gouvernement ɲɛma sanni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokara Mayiga sanni ale ka segin ka na a ka baaraw la o ko bɛ kɛ don min na min ye maa caman ye olu kɔni tun y'a jigin k'a fɔ ko in tɛna mɛn bilen dɔgɔkun 1 dama don dɔgɔkun 2 dama don a nana tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi maaw yɛrɛ de bɛ ka u yɛrɛ ɲininka sa min ye docteur Choguel Kokara Mayiga a na segin ka na min ye premier ministre baara la bilen walima a tɛna bilen de sabula n'i y'a lajɛ taamasiyɛn caman ani minnu bɛ kunnafoni di min ye kunnafoni di sirakɔrɔw sanfɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye kuma caman fɔ dɔw y'a jira k'a fɔ a fari kuma jo nka dɔgɔkun min bɛ yen n'an bɛ o dɔgɔfurancɛ la sisan ko a na kɛ k'a fɔ fari jora dɔɔni k'a tun bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ma taa yɔrɔ wɛrɛ kɛnɛyaso dɔ la min ye bi kɔni ko farikolo ko alihamudulilayi ko tabarikɛla a seginna ka taa a ka so a seginna ka taa a ka so nka baaraw bɛna daminɛ waati jumɛn k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye maa caman ye olu kɔni min b'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka taa cogo min na docteur Choguel Kokara Mayiga a kun ye baaraba dɔw de nun don baaraba minnu bɛ yen nɔ n'o ɲɛ ka gɛlɛn n'ale yɛrɛ tɛ o dɔ la min ye wulikajɔw ni taa ni ka segin kan ka kɛ joona walasa a bɛ se ka segin ka na cogo min na dɔw ko k'a na kɛ k'a fɔ minnu ye a kumakɔnɔyabaw ye olu yɛrɛ dɔw ko k'a na kɛ i n'a fɔ nin na kɛ fɛɛrɛ ye min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw bolo ka docteur Choguel Kokara Mayiga k'a tɛgɛ bɔ camancɛ fanga yɛrɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen la ka a kɛ min ye ka a munni kɛ k'a kɛ ni fɛɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma maaw tɔɔrɔ k'a sɔrɔ a ma a yɛrɛ tɔɔrɔ k'a a na k'o ye n'o tɛ don min na min ye Colonel Abdoulaye Mayiga ale bilala a nɔ na ka kɛ ni kalo tile 21 ye ko k'a ta o don na ka na bila bi la Choguel Kokara Mayiga ka banako maaw kɔni b'a a kuma de fɔ min ye barodaw la u b'a kuma fɔ mun mana min ci a kunna u bɛ baara kɛ ni o ye n'o tɛ ko kunnafoni jɛlen foyi ma di maaw ma Choguel Mayiga ka banako la
la sabula mun ku fola o de kun ye ka fɔ fari ma ju kosɛbɛ nka fari ma ju fari sɛgɛnnen don ani a man kɛnɛ fo ka taa da ko o fana ye adamana ko ye ɔ ko nin Sugali Kukala Mayiga maa min bɛ yen nɔ n'a b'i n'a fɔ kɛlɛcɛ k'a b'i n'a fɔ maa min ye i ni di jamana yɛrɛ lakanali kama a b'i n'a fɔ maa min ye i ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ di min ye jamana ka se ka jɔ kolo la o kama ɔ ko n'a fɔra ko nin ko a kɛra nin cogoya tan ko maa bɛ i yɛrɛ ɲininka k'a bɛ i n'a fɔ janfa ɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔlɔsilikɛlaw olu kɔni y'a ye k'a fɔ min ye kabini utikalo tile 10 Dr Sugali Kukala Mayiga n'i y'a wele a ka telefɔni sira i b'a ye k'a fɔ o bɛ taa répondeur kan directement n'o fana y'i bɔ a la a ka numéro bɛ minnu kun WhatsApp datugulen don kabi utikalo o tile 10 na ɔ kabi o waatiw la ka na se sisan ma k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye maa caman ye u bɛ kuma caman fɔ bɛɛ b'i hakililata fɔ ko ko mun kɔni bɛ yen n'o jɛlen don ka a b'i n'a fɔ fari kɔni a jɔlen don bi ani fana min kɔni ye u bɛ mun fɔ ko éducation n'o ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw y'i sɔrɔ farikolo la i b'a ye ko dɔw bɛ yen nɔ i kun bɛ se minnu na ka kɔrɔ dɛ farikolo bɛna dɛsɛ o bɛɛ lajɛlen la o la fo i ka dege olu la tuguni taama cogo b'o la tɛgɛ ta cogo a bila cogo b'o la ani o n'a ɲɔgɔnnaw kan ka kɛ k'a fɔ k'a bɛ o la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ɔ hakili ka to a la min ye maaw ye maa minnu bɛ n'u ye nin ɲɔgɔnna wulikajɔ kɛ ka se ka magan kɛ hakili ka to a la min ye kuntigɛ bɔ kow la cogo dɔ la o fana tɛ bɛn nin ko sɛbɛn an ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Mamadu Fofana ye Mamadu Fofana k'a fɔ ka indépendant fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré ko taa ni ka segin bana ko o tɛ jɔn to min bɛ tali kɛ AIG la n'a bɛ fɔ mun ma ko AIG a nanzarakan ye autorité indépendante de gestion des élections i b'a ye k'a fɔ ko ale baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun kan ka kɛ ayiwa ka kɔni bi cɛ nka i bɛna ye k'a fɔ kunnafoni tayɔrɔ ye MINUSMA ye nka jateminɛkɛla caman y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa majɛba b'a la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la modèle Mali la i b'a ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni jumadonya yɛrɛ ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ kɔni ye jalaki ta ka bin n'o ye an ka cɛmancɛlafan a ɲɛmaaw kan bari ka d'a kan min ye AIG ye ayiwa ale baara minnu kun kan ka kɛ olu ma se ka kɛ ban ayiwa ko o bɛna kɛ majɛba ye kalafili baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na a yira k'a fɔ ayiwa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ ka ban ka bɛn ni n'o ye juin kalo waati ninnu ye ayiwa ko o mun kɔni ma kɛ a kɛlen bɛ jɔrɔnakoba ye an bɛ waati min na e ko Mali ale ni CEDEAO bɛnna min ye cɛmancɛlafan kan kalafili minnu kan ka k'a kɔnɔ o mɔnɔ bɔcogo kan e ko olu bɛna se ka k'a kɛcogoya la wa ko i dun bɛna ye k'a fɔ o sɛbɛn in de nana kɛ sababu ye min ye CEDEAO kun kelen bɛ ka da sɔrɔli min ka an ɲɛ ka se ka o wuli ka bɔ anw ka jamana kan i b'a ye maa 15 minnu n'o olu kun kan ka don i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ a kɛto b'a la ka bɛn n'o ye utikalo yɛrɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ ayiwa ka bɛn yanni utikalo yɛrɛ kɔni ma ayiwa min ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ i mun bɛ tali kɛ yanni utikalo yɛrɛ cɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ 22 août ni o ye kalo tɛmɛlen yɛrɛ y'an kɔrɔ ayiwa kalo tɛmɛlen don yɔrɔ dɛ kalo tɛmɛlen utikalo sala septembre sala an bɛ septembre la an bɛ octobre ayidara fɔlɔ ta n'a jinin bɛ a tɛ jinin d'a ma a k'a min an bɛ octobre de la an bɛ octobre la ayiwa i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni o ye utikalo tɛmɛlen yɛrɛ ye ni o tile 22 waati min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ mun ma ko tirage au sort n'o o ye kalafili ye maa minnu n'o olu kan ka don AIG yɛrɛ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ politiki maaw la fo ka taa se min ye société civile yɛrɛ kɔni ma ayiwa a sariya min n'a jɔsen 7nan ayiwa a bolofara min fɛnɛ n'o ye alinéa 4nan ye ayiwa o b'a yira k'a fɔ ko o kɔni a bɛ sariya olu b'a yira k'a fɔ nin wale min kelen filɛ n'o ye kalafili n'o ye tirage au sort ye min bɛ tali kɛ kalafili la k'a b'a sariya sɔsɔ i b'a ye k'a fɔ maa 8 min n'o o kan ka politiki mɔgɔw k'olu nɔra bila maa 6 o ye société civile ta ye an bɛ waati min na modèle Mali ko ka ale y'a ye min ye maa 4 ayiwa fo ka taa se politiki mɔgɔw ta yɔrɔ maa 3 min ye société civile ye olu kɔni bɛna ayiwa décret bɛna ta ka se ka olu kɔni nommé nka a tɔw ko olu kɔni ta bɛ kɛ kalafili ye min ye maa 8 ye n'a bɛ fɔ o ma k'o ye pouvoir public ye ayiwa o kɔni o fana bɛ nommé n'o ye ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni o fɛ ayiwa ɲininkali yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na min ye jateminɛlikɛlaw ye olu kɔni ko olu sigalen b'a la e ko an bɛ ka taa cogoya min na kalafili baara ninnu e ko ayiwa jamana ɲɛmaaw n'o ye cɛmancɛla fanga ye e ko dibidibi dɔ kɔni o t'a kɔrɔ wa o jɔrɔna ko dɔ wɛrɛ o ye jumɛn ye tuguni ayiwa a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ n'o o ye AIG yɛrɛ kɔni sigili bɛɛ la sen kan
on jose sharia konna la jose mimbe no ye muga ni nani na be talike kalafili sharia wala konna la aywa ibai ka fo o kanga ira ka fo minye kaseka aywa eji ka achari jamana fanta ani nani bala delina ngabi ambe wati mina o bara nunu olu maseka ke o dun kanga ke de kalo woro yani kalafili nunu ira konite ambe wati mina model mali ira ka fo minye talike chronogramme ira la nu oye kalafili re mono botuwe aywa ibina ye ka fo referendum koni be bla kal sankura o marsi kalo kletan ani kononton ibina ye minye eji ere munu kanga ke mali fanta ani nani bela jelina alisa o bara nunu ma soroka ke minye septembre kalo kletan ani kononton ere koni yetuguni aywa hakilla jigina aywa mimbe talike yani septembre okun kanga ke yani septembre kalo kletan ani kononton ere koni che aywa hakilla jigina ko ni ko nunu bela jele nyeneje ko nunu bekera wati mina aywa ambe fobi mois d'octobre la kalo ko yere ben ngena ndere du ajira ni e makalo ko septembre de kunalisa ni ma boso dom konote anda octobre bangi du so dom konote aywa ko nunu bela jele nganga kega be septembre kalo kletan ani kononton ma ngabi ampleur mina ambe octobre la ko ni yere ko ni ya jatenne mimbe talike jamana sharia sumbakura minu okanka glan aywa o fene bela jele kunkanga keka banga bi ambe fo kalo la sharia flatara okama mi talike juin kalo kletan ko kata se juin kalo kle mugan ani konontoma ngaiba e ka fo bi ambe wati mina kalo fla koni temera o sharia sumba jamana dum ta do mi ma kono fen ma yira mashi dingilina aywa model mali koni be la yinike no ye ka yini jamana nyemo yore koni fe ka se ka fere na suga bela jelenke mi metalike kala fili nu aywa asharia u ani la yini munun kera kono no ye amono botu ye ka se ka olu bela jelenke koni bunya to ga mina fasili sebemba aywa o ye mi ye nouvelle horizon fasili jekulu bela jele na bora ministre rectono min ye Sulemani Aidara Shifuke nto blangi son o te manmanya min tike du balango min bon sebe min ye alibi indépendant min ye kanablay min ye Musa Sayon Kamara ko angata min ye farafina abuna ku kande trenela min ye CDAO no ye farafina klibi enfant tombay ko ko chamambe no o tibisi basa akono biwa ko ni yata ka laje ama do mina ina fo bi Mali Burkina ani lagine ko oku obisina nyina make min ni ko wari kele chemunu mne mbanga jimana kono mabinani ani kononto bi sababu la ka bwala musulakaw ye uluye atoto la binani ani woroy ku ibaye ka fo ko do ko mi ka ke be sema de do wal madabon kama de do ni yata kalaje minyi ka ke ni wulika joye kibai ka fo ma chama kumbe no uluku mika uyere nyinga alasana dramani watara ali kli damadama ke francis kaufe ka dugu bala Paris minyi ka damne octobre kalo kli frola ka tabla akli durula ali okay o wati kelena minyi sele wo jumana uluka kuntigi bay no oye Umaru Ambalu Sisoko Ambalu ye ko ale fana kumbe no Guinée équatoriale jumana kuntigi do minyi ni wulika jonnu kibai ka fo Guinée bisunga fo kibai ka fo mawko nuku uyere nyinga sabula minyi kumbe min kela na kela minyi New York na kela minyi jesengani tomba o kanyonyi duruvani wuluvana o bara o sefe kibai ka fo min koni nyi machamanye ulu ya fo ka kala maje Jean Afrique no ye kuna fondi sebe ulu ya jira ka fo min goni ni wulika jonyi nununga tanyo soro franci ko mabi uyere nyinga la ko labeni wo walma bensema sabula minyi mbawye ibe ka fo were ni ujenyoke nyoyi ni uyutu nyonke ni uyi Francis Musake Emmanuel Macron o ni alaje ibe ka fo kumbedo fona kumbeno okumbulgal meka be minyi ni kalo do kuntumene rema Dakar ka ufeno kibe ka fo okumbe fona umasaka ke o minyi alaje be ka fo komun bisinabi onyelona sabula jamana sabanani anga fo chugola abla jerembe gunyona nukungankodo Mali Burkina lagini awori o Mali ni lagini ni Burkina ulu beta e kelengi sabu lambra jidi bitima fanga konnana to World Cup ulu ka kele chamu mumne nimbe Mali kono ulu kono mbo kesede la asan bi ko labi fe be ndo ka kamala gambi ko ode num se ka bla chugumina ni alaje iba ka fo ka keni sabu me kalo kle muka ani kono tonyi ayre yi chide nute uye wulika joke wala sa mando se ka na chide yala
walasa kɛlɛcɛ 49 an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ko a bɛ se ka ɲɛdɔn nka olu na furadama u nana ka na ci kɛ min ye u ta la u ta furadama ni bi cɛ olu ma kuma Alasani yɛrɛ min ye cibaa ye u ma kuma Umaru Sissoco Embalou ale min fana bɛ yen n'ale fana bi ko kotigiya kunna CEDEAO la ale ma kuma fɛn jumɛn de bɛ yen n'o bɔra nin ci kɔnɔna na dɛ min ye kibaruyaw ye kibaruya foyi ma di a ko dafɛ ko maa bɛ i yɛrɛ ɲininka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko caman bɛ yen nɔ a bɛ dibi la dɛ nin ko sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Musa Sayon Kamara ye Musa Sayon Kamara k'a fɔ min ye l'indépendant ye ka fasigi jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré ko n'i ye jɛgɛminɛla fɔ ni ɲɛ gannen i b'a sɔrɔ a ka dolen o de balannen bɛ siga t'o la n bɛ n tɛgɛ don tuguni n bɛ bɔ ni Soir de Bamako ye Soir de Bamako i b'a ye a ka fasiri kɔnɔna la a min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye min kun kan ka kɛ n'i y'a kuma fɔ sisan a ko a ma kɛ ɲɔgɔlɔnbɔ ye wa bari ka d'a kan min bɛ tali kɛ CEDEAO ɲɛmaaw n'u ka ɲɔgɔn ye min kun kan ka kɛ Dakari jamana kan i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na e ko a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a taara Jeune Afrique yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa a y'a jira k'a fɔ min ye Umaru Sissoco Embalou ale yɛrɛ kɔni kun y'a ɲini a tɔw fɛ n'o ye Sénégali jamana ɲɛma fo ka taa se CEDEAO jamana ɲɛma tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka ale b'a fɛ min ye Faransi jamana ɲɛma o kana fara anw kan min ye an ka so min ye ka se k'o kɛ ayiwa olu fana y'u tɛgɛ don kamankɔrɔ k'a fɔ an tɛ bi wa an tɛ sini o min kɛra e ko o tɛna kɛ a sababu ye min ye sigi a ka se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa ɲininkali tɛ nin nɔ min ye sigi ye i b'a dɔn k'a fɔ a kɔni kun bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i y'a fɔ cogoya min na Guinée Mali ale ni Burukina kun kan ko kibaruya kan hali n'o y'a sɔrɔ daminba bi ale yɛrɛ kɔni tɛ fanga la nka i b'a ye k'a fɔ sigi yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ nin kan nka min y'a to Dakari ta yɛrɛ kɔni bɔra a ma o kɛlen min kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale fana ko ni yen ta ma bɔ e ko an tɛ na ne fɛ yen wa ni ale kan bɛ jɔn ma Fori Gnassingbé ko o ka se ale fɛ yen min bɛ tali kɛ ayiwa médiateur la n'o ye Goodluck Jonathan fana ye ayiwa o min bɛ nin kuma ɲɔgɔnya fana la CEDEAO tɔgɔ la Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Guinée Bissau jamana ɲɛma Umaru Sissoco ayiwa ale fana kɔni welelen bɛ nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen wele kun ye min ye bari ka d'a kan ninnu bɛɛ lajɛlen da yɛrɛ kɔni kun bɛ min ye Côte d'Ivoire finitigila ka 46 tɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Mali la n'o olu minɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 10 yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ dibidibi caman ba o kɔni b'a la bari ka d'a kan nin minɛli in kelen bɛ sababu ye Alassane yɛrɛ a ka sunɔgɔ a tɛ ka se ka sunɔgɔ a fɛrɛ ma ayiwa a tɛ ka se ka sunɔgɔ ka se ni yɛrɛ kɔni sago la ayiwa o kama a bɛ ka fɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ bari kamana gan o kɔni o bɛ yen nɔ min ye ka se ka ayiwa i tintin CEDEAO kan ale ni jamana ɲɛmaa wɛrɛw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ waati min na ale ka finitigilaka minnu n'o olu minɛlen bɛ Mali la fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na k'olu bila nka don n'a nataw la kɔni komi Dakari sigi kɔni bɔra a ma ayiwa wele kɔni bilala nin ɲɛmaa kofɔlen ninnu ma min ye u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kan yaasa u ka se ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire finitigilaka 46 tɔ min ni olu minɛlen bɛ Mali la Fasili Sɛbɛnba o ye Laya Jara ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ min ye Sulemani Haidara Chérifou n ye mun fɔ an ka taa kunun ta yɔrɔ la siga t'a la o b'a sɔrɔ kunun ta o jalen don ko an ka taa min ye polisiw ale ni protection civile ma olu fanfɛlaw la min ye Fasili sɛbɛn ye o de ye l'indicateur de renouveau ye Fasili kɛbaa ye min ye Boubacar Tangara ale ni Mamadou Diakité ninnu bɛɛ lajɛlen ye degedenw ye u ko min ye sariya kura ye a bɔra ka bin tali min ye jamana ɲɛmaaw bi kunbɛn min kɛ n'o ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye ko min kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 5 ye k'a jirala k'a fɔ min ye ba polisilakaw ye ani protection civile n'o ye ji ale ni tasuma olu ɲɛdɔnbaw ye ko olu kɔnɔna fara ka mɔ min ye k'u bɛndɛgɛmɔ k'u fara lakanabaa tɔw kan n'o ye sɔrɔsilakaw ye nin kuma fɔlen min ye salo ye i b'a ye k'a fɔ a kɛla fan caman fɛ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ joona ka maaw ɲininka min ye Mama Kanɛ ale yɛrɛ ye agent ye CCR la Misabugu u ye o ɲininka o ko hakilila ɲuman don sabula n'a kɛla a bɛ kɛ sababu ye min ye wulikajɔ ye a bɛ sabati ko n'o tɛ ko baara ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa sabula olu bɛ dugu kɔnɔna na olu bɛ min ye sira tan ni ka segin olu b'o ɲɛnabɔ n'o y'i bɔ a la n'i y'a ta k'a lajɛ adamadenw n'u bolofɛnw olu bɛ o fana lakana sabati n'a fɔra k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya t'a la n'o tɛ ni danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de y'o ye n'o tɛ u bɛ jɛ ka fɛn caman bɛ yen nɔ u bɛ jɛ k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko hali n'u u bɛna u ka baaraw daminɛ u b'a fɔ o ma ko formation de base i b'a ye k'a fɔ u b'o kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ɲɛfɛ de fara bɛ kɛ
ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ taa i ka fan n'o bɔra la min ye u ye ɲininkali kɛ maa wɛrɛ la n'o fana taa Tangara ye ale ye lɔgɔli karamɔgɔ ye o y'a jira k'a fɔ ko o kɔni hakilila ɲuman ye k'a bɛ kɛ sababu ye min ye finitigilakaw ye u yɛrɛ damaw bɛ kolosoɲɔgɔnw na u bɛ ɲɔgɔn ci minɛ ko o bɛ kɛ sababu ye min ye kana fana ka se ka caman caman fara a kan a bɛ kɛ sababu ye bɛn ni kelenya ani basigi u ka se ka na jamana kɔnɔna na n'o y'i bɔ a la o ye Awa Sanogo ɲininka o fana ye lɔgɔli karamɔgɔ ye o y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko n'i ye tali kɛ k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye polisilakaw ye dɛ finitigiw la olu yɛrɛ de sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu bɛna fara min ye u tɔɲɔgɔnw kan k'u bɛɛ lajɛlen kɛ militaires ye minnu ye sɔrɔdasiw ye k'o bɛ kɛ sababu ye min ye lakana ye ko caman bɛ fara a kan ka a banba jamana fan caman na n'an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye kunbɛw ye n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ polisilakaw olu fana carinen bɛ min ye jamana fan caman protection civile maaw fana i b'a ye k'a fɔ olu fana ni polisilakaw olu ni sɔrɔsilakaw u fana man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka olu ka baara kɔni a sɛgɛsɛgɛlen don a kɛrɛnkɛrɛnlen don ka ɲɛsin min tasuma faga o ni a ɲɔgɔnnaw dɔrɔn de ma n'o y'i bɔ a la u ye Dirisa Sisoko fana ɲininka ale ye mobili bolila ye ale ko k'ale ka hakilila la ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko min ye basigibaliya ye n'o ye lakanabaliya ye ko o kɔni ɲɔɲɔnen bɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ maaw n'u bolofɛnw olu yɛrɛ ka lakana o kelen bɛ baara ye ko ni ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u bɛ lajɛlen ka se ka salo kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a kun ɲinina cogo min na min Assise nationale de la refondation ani sigiba minnu bɛ yen n'u kɛra an ka jamana kɔnɔ ko bɛ kɛ sababu ye min ye lakana kana jamana fan bɛɛ lajɛlen na nin m'o sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min l'Indicateur de renouveau kɔnɔ maa minnu y'a sɛbɛn o de ye Boubacar Tangara ale ni Mamadou Jakite kalandenw don Boubacar Tangara Mamadou Jakite k'u fo ka Indicateur de renouveau fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré i tɛgɛ bɔ kuma min na sisan ayiwa mɛ don o sɛbɛn min ni u kama soir de Bamako ayiwa polisiw olu ka kibaruya ka se ka don la i b'a ye k'a fɔ nin wale min kɔni kɛra ayiwa a ma kɛ balina ye polisiw la n'o y'u kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lafasali tɔn min bɛ nka i b'a ye k'a fɔ a donna ni gɛlɛya caman y'u kan dɛ ka bɛn ni alamisadonya yɛrɛ ye i b'a ye nin kuma fɔ min kɛ conseil des ministres la ayiwa polisiw u ka lafasali tɔn olu ye ɲɔgɔn ye ba ka se ka o dalajɛ ɲɔgɔn ye ba min n'a kɛra GMS yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kuma min fɔra yen nɔ u ye maa ci joona ko wuli aw ka taa an ka ci lase min ye ministre ma général Daoudou Ali Mohamedun ayiwa walasa ka taa an ka kuma las'a ma kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la ayiwa hakilina jiginna a yira k'a fɔ ko polisi yɛrɛ kɔni olu bɔlen wolomasiri taba tɔw la kabini san 1991 k'a kɛra IDPM kɔni fanga minɛlen olu la waati min na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ sigiba min n'o kɛra Mali la n'a laɲini ye ko ka se ka ɲɛda kura di jamana ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de fana y'a laɲini bi min ye ka se ka polisilakaw ayiwa k'olu fara wolomasiri taba tɔw yɛrɛ kɔni kan nka hakilina jiginna kabini don min na polisiw yɛrɛ kɔni bɔra wolomasiri taba tɔw la ayiwa syndicat ko o de kɔni daminɛra lafasali tɔn yan fɛ lafasali tɔn nin yɔrɔ kɔnɛ fɛ ayiwa fo ka taa se protection civile yɛrɛ maaw kɔni fɛnɛ ta ma nka bi ɲɛmaaw y'a laɲini k'a fɔ ko min ye polisiw ye ayiwa yaasa u ka se ka fara wolomasiri taba tɔw kan a kun ye jumɛn ye bari ka d'a kan jamana bɛ waati min na basigibaliya o ɲɔ ɲalen bɛ ayiwa min ye banbaciw ye olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka u tɛgɛ ja anw ka jamana kan na n'i taara kɔrɔn fɛ ayiwa fo ka taa se jamana camancɛ bolo yɛrɛ kɔni mara la i b'a ye k'a fɔ diɲɛ jamana caman bɛ anw fɛ yan nɔ yaasa min ye ka basigibaliya in ka se ka o kɛlɛ cogoya min na i bɛna ye Mali finitigi tɔw n'o olu ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na ka kɛnɛ min minɛ ayiwa olu b'o kɛnɛ k'o to polisiw ni protection civile maaw bolo olu k'u hakili to jamanadenw an'u bolofɛnw olu bɛɛ lajɛlen na ayiwa laɲini fanba yɛrɛ kɔni ye nin de yɛrɛ k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na ayiwa finitigilakaw n'o ye n'o ye militaires ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni kelen tɛ se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ayiwa o de kama a ɲinina min ye polisilakaw fo ka taa se protection civile ma u ka se ka fara n'o ye finitigi tɔw kan yaasa nin baara ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na ni finitigiw ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ min na ayiwa o bɛ kalifa polisiw ale ni protection civile la nka ɲininkali min bɛ yen sisan nin wale in yalima polisiw u ka lafasali tɔn e ko u bɛna jɛn n'a ye e ko u bɛna jɛn n'a ye wa ayiwa polisiw ka lafasali tɔn degré ma bɔ ka ban degré bɔra mais a kan ka taa assemblée la ka kɛ projet de loi de don ni projet de loi don a kan ka taa sira mun fɛ a bɛ tɛmɛ n'a ka baara de kɛ ni dankɛla yɔrɔ min na ni u sera ka kun a la yɔrɔ min na k'a lajɔ o don n'u ma se k'a lajɔ fana sariya kɔni ye sariya de
sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana in e ko dɔ kuma sela sa dɛ ayiwa ayiwa ko min ye u ye réunion d'urgence min kɛ ni o kɛra sigi bali jeunesse kɔnɔna la ko yalima mun de bɔra a kɔnɔ ayiwa polisilakaw ayiwa ko yalima u ka sigi bali min kɛra jeunesse kɔnɔ yalima mun de fɔra a kɔnɔ e ko a kɔni yera k'a fɔ an ka taa minisiri ka se ka taa a lajɛ ayiwa an n'a ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ninnu fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa polisiw ka jɔrɔna ko u b'olu kelen kelen ta k'a fɔ minisiri ɲɛna ayiwa u ka jɔrɔna ko olu fɛnɛ ye jumɛn de ɲininkali yɛrɛ kɔni tɔ min filɛ o ko di ɲininkali tɔ min bilala ye jɔrɔna ko ye jumɛn ye kɛlɛkɛyɔrɔ taga kɛ n'an bɛ Bamakɔ circulation na n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la sɔrɔdasi tɔw bɛ mun sɔrɔ o bɛ d'u ma polisiw u fana bɛ caman sɔrɔ sa koyi ni fɛn ninnu na maa bɔ ɲɔgɔn ta la o e bɛ kɛlɛda la ne bɛ kɛlɛda la polisiya ni fɛnkɛw t'o la maa fɔ ko ni dugu min fɔra k'a jɛ olu b'o o dugu minɛ ka karangadaw sɔgɔ a bɛ kɛ ten o yɛrɛ ɲɔgɔn ko ɲuman bɛ yan o ka nɔgɔn o ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ naam ayiwa parce que Suleiman ayiwa o de Laya Jara ye n ye min bɔ sɔrɔ de Bamakɔ kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ cɛbilenkɛ baara wɛrɛ foyi t'a la ni dɔn tɛ min tigɛ don i bɔ ni sɛbɛn ye an b'a fɔ ma ko min ye reflet d'Afrique ye an ka taa min ye kalanko u buna k'u kan dɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye o kelen bɛ min ye maa caman fɛ walasa denmisɛnninlakaw olu bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la cogo min na nka min ye lɔgɔlisotigiw ye jango min ye lɔgɔliso privéw ye olu kɔni kelen bɛ min ye maaw bolo birimisi jabali de ye san o san dɔ farala tɔgɔsɛbɛn wari kan min ye kilasiw ye k'a daminɛ primaire na ka n'a bila deuxième année na ka taa b'o la ka taa fo min ye premier cycle o kuncɛyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye école privéw ye baara minnu kɛ kuma caman baara in yɛrɛ tɛ baara dafalen ye nka kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ min kɔni fana ye sɔngɔw ye u bɛ sɔngɔw de sigi maaw kun i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka san ni san hali u ti ɲɛfɔli kɛ a la n bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye lɔgɔliwuli ye a kɛla tɛnɛn tɛmɛnen n'o kɛla octobre kalo o tile fɔlɔ ye n b'a fɔ tile 3 ye nka min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka wulikajɔ kɛ sabula waati min na olu bɛ kunbɛw la u bɛ min ye taa ni ka seginw na k'a fɔ kalan kɔni o wulila i b'a ye o waati kelen na min ye lɔgɔliden somaw ye olu kɔni ni bɛ tɛgɛnɛ kɛlɛ kan tɛgɛnɛkisɛ kan sabula min kɔni ye musakaw ye a dɔw la den yɛrɛ bɛ kalanyɔrɔ la ka ban dɛ ko réinscription o b'a la wari ɲini de o a bɛ yen nɔ déjà a ye san dɔ kɛ yen nɔ a bɛna san kura de kɛ i den bɛ ekɔli la i bɛna bɔ yen ka taa n'a ye ekɔli wɛrɛ la transfert i bɛ transfert i bɛ wari sara ko a bɛ bɔ ekɔliso min na i bɛ wari sara u ye olu bɛna mun de k'o wari la 1,200 1,200 bɛ wari sɔrɔ b'a bolo a den kelen kelen bɛɛ ni den 100 b'i bolo 1,200 sara la den 100 bɛ den 100 n'u bɛ transfert kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko ne dugu duuru de o jamana an bɛ jamana min na mutation ye waati c'est vrai Ayidara mais e bɛ baara min na mutation tɛ nin na dɛ ko bɛ se ka taa mission la ka na sisan musolakaw olu minnu m'u cɛ kɔ olu i y'a dɔn polisilaka dɔw olu n'u musow bɔra yɔrɔ la ka na ko mutation u ka wari sara mutation kɛlen k'u ka transfert wari sara mais o fana u ko o dɔw to yen nɔ pour la paix et la sécurité okoliso privé ninnu ye commerce don an tɛ paix ni sécurité ɲɛdɔn naam min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kalansow la ko caman bɛ yen nɔ o kɛla n'i y'a lajɛ yɔrɔ dɔw la i b'a ye k'a fɔ dɔw tun bɛ yen nɔ olu ka min ye kalan wari sanko kalan sara tɔ o tun bɛ min ye lɔgɔliden soma dɔw la o sarali tun bɛ yen nɔ réinscription ko o tun bɛ sen na k'a daminɛ yɔrɔ caman na min ye 5e ni 6e k'i b'a ye k'a fɔ o lɔgɔli sara kalo la 800 walima 900 dɔwɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni sina ka min ye 400 walima 200 ou bien 100 k'o mɔ dɔrɔn k'o fara a kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye wulikajɔ ye a ka kɛ joona sabula min ye lɔgɔliden somaw ye ka taa se min ye minnu ni minnu bɛ yen n'olu bɛ minnu privé da fɛ ni gouvernement m'a lajɛ a dɔw la ka se ka dan sigi fɛn dɔw la ka garde fou k'a la k'a kɛ dɔrɔn min école commerciale don sɔngɔ min mana maaw ja u k'o sigi a kan ko kuma dɔw la a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye kojugu sabula kuma dɔw la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ école privé de bɛ o yɔrɔ la gana ko k'a bɛ denmisɛnninw cɛ ka bɔ o yɔrɔ la ka taga n'u ye fan wɛrɛ fɛ mun ye foroba école ye i b'a sɔrɔ fana n'ale ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ
la kuma dɔ la mɔgɔw tɛ se a taa ni ka segin duguba ko ka ca tɛna se ka don a bɛ da fɛ o de kama maaw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ ni station dɔw kɔnɔ nka jamana ɲɛmaaw u k'a lajɛ min ye l'école privée tigiw ye olu fana k'a lajɛ sabula min ye u b'a fɔ waati min na ko rentrée des écoles k'o ye kalanta ye a bɛ kɛ den somaw bolo k'a fɔ k'o ye janɛmɛ kɔnɔdon yɛrɛ waati selen rentrée à l'enfer yɔrɔ kɔni o ma ɲi nɔ dɛ o tɛ laɲini an bɛ dugawu de kɛ min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka se ka min ye wulikajɔ kɛ walasa ni rentrée scolaire a kana kɛ rentrée de l'enfer ye l'école somaw bolo min ye l'école fana ye u ka sabali u kana kɛ min ye ka l'école kɛ birimisi jabali ye sabula a mana kɛ cogo cogo min bi gun l'école ko la i b'a ye k'a fɔ o de bi kalan ko fɔ nka n'a kɛla wari ɲini hakilila mana bila ɲɛfɛ fɛn min kalanko kɔni o bɛ kɛ tɔka jɛ ye n'o tɛ min ye jamana ka fanfɛla fɛ sɛbɛn fila bɛ yen nɔ an b'a filanan gosi a kan élite n k'a fɔ olu fana ye wulikajɔba kɛ sabula min ye taa ni ka segin ye janko jamana kɔnɔna na k'u bɛ se ka sabati cogo min na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ o bɔnbala janko minisiri min bɛ yen nɔ n'ale bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso la i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye wulikajɔ kɛ janko yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ yen kalanta kan ka kɛ yɔrɔ minnu na o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min na min ye yɔrɔ dɔw fana gɛlɛya ni bɛ yen sirifukɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw la gɛlɛya min bɛ yen i b'a ye k'a fɔ l'école ta yɛrɛ don na olu y'a jira k'a fɔ k'u ye baarabila kɛ o baarabila min fana dun bɛna kɛ i b'a ye k'a fɔ baarabila in bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ yen nɔ ni o ye min ye u ka tɔrɔmɔɲɔ min tun bɛ yen n'o tun kan ka sara u ye n'an b'a fɔ ma k'a fɔ min ye rappel ye o de tun kan ka sara dɔw ye minnu bɛ Sikaso Kayi ani Bamakɔ o dɔw de ma sara o sarabaliya nana kɛ ni gɛlɛya ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu sen t'a ko tɔsi la bilen an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɔɲɔ nɔgɔya n'o tɛ jamana ɲɛmaayaso la min ye premier ministre ye ale kɔni ye kunbɛ kɛ joona joona ka kɛ ni octobre kalo a tile 3 ye min ye wulikajɔ ye walasa l'école ta a ko bɛ se ka kɛ gouvernement yɛrɛ ka minɛn kɔnɔna na a bɛ se ka bila bonya kɔnɔ cogo min na l'école min bɛ yen i b'a fɔ ma ko Mamadu Konate ale bɛ min ye dugu cɛmancɛ bolo yɛrɛ la dɔ ye ale kɔni taara o yɔrɔ la ani yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye min ye l'école wɛrɛ min bɛ yen nɔ n'o ye Notre Dame Niger ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na jamana ɲɛmaaw waati min na a bɛ wulikajɔ la année scolaire 2022-2023 o waati denmansaw kɔni olu sɛbɛkɔrɔ diminen don sabula min ye birimisi jabali ye olu kɛlen b'o ye min ye école privée tigiw bolo nin minnu ye sɛbɛnw ye an ye minnu sama ka bɔ min ye an ka nin dɔgɔkun kunnafoni gafew kɔnɔ ni Ala sɔnna karamɔgɔ Abdou Touré n bɛ n tɛgɛ don joona soir de Bamako ka segin k'a ta ko kura ni n bɛna n da don n'o ye mawuludu ayiwa min n'a kan ka kɛ 26 mars la bɛɛ b'a kalama n'i ma kuma micro la kɛnɛmaw dumuni don dɛ bɛɛ b'a kalama ayiwa karamɔgɔ Abdou a ka ɲi san yɔrɔ ayiwa min ye mawuludu ye ayiwa le grand guide Ousmane Chérif Madane Aidara ayiwa ale kɔni ka lajɛ ayiwa o de bɛ kɛ n'o ye hali bi a ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ ayiwa ko ale ka lajɛ min bɛ tali kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ayiwa o ka bangili o su ɲɛnɛmayali la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ani ko dɔw fɛnɛ bɛna don ɲɔgɔn kan anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dolanci ye i b'a ye kɛnɛ in min ye farikolo ɲɛnajɛ a kɔni a bilalen b'o o de kama nka ni yɔrɔ kɔni fɛnɛ y'i bɔ a la waati min na n'o olu mago tɛ a bɛ di min ye ayiwa diinɛ baarakɛlaw walima ɲɛnajɛ wɛrɛ kɛbaaw ko kunnafonidilan dɔ ko Aidara ka concert de la yen ayiwa ko ka sabali ko ka sabali i b'a ye a kɛtɔ bɛ kuma la ayiwa min bɛ tali ko la ko min bɛ tali kɛ n y'a fɔ cogoya min na ayiwa bangili la o ɲɛnɛmayali bɛ ta kɛ cogoya min na stade yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye Ousmane Chérif Madane Aidara ayiwa ale ni a ka tɔndenw olu kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ a bɛnna ni o bɛ fɔ kafu yɛrɛ ka balontan a bɛnn'o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la anw ka tɔn fila b'a la min ye Jeliba ale ni Real de Bamako ye i b'a ye k'a fɔ ninnu ka dolanci kɔni ye samedi ale kɔni ni dimanche tiɲɛ don mawuludu ɲɛnajɛ a bɛ kɛ n'o o ye dimanche fɛ nka a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko ninnu yalima u bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan wa min ye Mali fédération yɛrɛ olu fɛnɛ ye bataki kɛ ka ɲɛsin kafu yɛrɛ kɔni ma bataki min kɔni n'a jaabi ayiwa a man di o y'a yira k'a fɔ min ye ka se ka balontan ninnu k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'o o laɲini kɛra anw ka ɲɛmaaw fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni o bɛ kɛ fɔ dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ nka olu kɔni ye jateminɛ min kɛ o si daliluba tɛ yen nɔ min bɛ se k'a fɔ min ye dɔrɔlako ye
min bɛ se k'a to balontan yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na o kama laɲini min kɛra laɲini kɔni a ma sabati o min fɔra min bɛ tali kɛ anw ka jamana ɲɛmaayaso la olu ka jɔ olu de kɔni kɛra ka cɛsiri baaraw kɛ ayiwa yaasa min ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka kɛ ye nin ko la cogoya min na o kɛra sababu ye ɲɛmaaw u wulila ka se Usmane Sherifu Madani Aidara ma kumaɲɔgɔnyaw kɔni o donn'u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ a ka tɔnden dɔw la olu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bɛn kɔni kɛra ko ninnu na ayiwa min ye dolanci ye o bɛ kɛ k'o ban o mana ban waati min na min bɛ tali kɛ Usmane Sherifu Madani Aidara ayiwa Amsardine ɲɛmaa min ye ale n'a ka tɔndenw ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛna u sigi min ye u ka laadala wajuru min n'o bɛ kɛ ka bɛn ni bangeli n'o kɛra Muhamadu ka bangeli ye ka se ka u su ko o ɲɛnɛmaya cogoya min na ayiwa an bɛ waati min na ayiwa min ye gɛlɛya kɔni ye walima min ye ayiwa dusukun kamikami min tun bɛ yen ko o ka bɔ bɛɛ lajɛlen kɔni dusukun na min ye k'a fɔ sigi in fila bɛɛ a bɛ kɛ wajulu a bɛ kɛ wa dolanci fila min fana kofɔlen don olu yɛrɛ kɔni fana bɛ kɛ wa a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yɔrɔ kelen na ni o ye 26 mars yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna ye Fasili Sɛbɛnba o ye Yusuf Konate anw ye min bɔ Suwadu Mago kɔnɔ n'i y'a fɔ nin fɔcogo la min ye Sulemani Aidara Shirifukɛ maa dɔw tɛna faamuya dolanci bɛ kɛ heure jumɛn dolanci ye wuladafɛla 16h donc mɔgɔw bɛna don stade kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛna don u bɛna billet de fana ta a ko n bɛ ka taa dolanci lajɛ ka billet ta awɔ billet ta b'a la dɛ n'i bɛ taa dolanci lajɛ i bɛ dolanci billet ta n'i bɛ taa wajulu la ni dolanci banna waati min na i bɛ don n'a ka di ye k'i se ka teliya a bɛ teliya heure fila don dolanci ye heure fila ye ayiwa de 16h à 18h an kɔni dolanci banna parce que i b'a dɔn fana kuma caman na mɔgɔw bɛ don mɔgɔw bɛ taa joona i b'a sɔrɔ kabi mɔgɔw bɛ taa kabi sɔgɔmada fɛ walasa u ka se ka place ɲuman sɔrɔ n'i taara ne ka inquiétude ye min ye u bɛ mɔgɔw to u ka billet ta ka don i n'a fɔ dolancilaw wa u ka to a kɔnɔ yen wa walima u b'a to ni dolanci banna ka mɔgɔw labɔ ka tila ka fɛ parce que n bɛ ka siran busikila de ɲɛ kira ko don minnu yɛrɛ bɛ taa kɛnɛ in kan ni mɔgɔw bɛ sɔn u ko fɛn nɔgɔyala u ka bɔ nɔgɔya la ni minnu fana ye billet ta n'u bɛ fɛ ka to mawudu la yen nɔ olu ka to terrain kɔnɔ yen nɔ je crois que AES kan ka se ka a fila kan ka se ka kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nin diya yɛrɛ ye min ye kira ko don ayiwa u bɛ billet min fana ta ka don a bɛ jamana yɛrɛ fana dɛmɛ u ka nin kɛ jamana ye sa Amsardine ka so ka nin kɛ jamana ye bɛɛ ka bɔ kabini sɔgɔmada fɛ ka taa u ka billet de yole hali ni billet kɛra 400 an b'a ta ayi binga laadala kɔrɔlen billet ninnu ye 200 400 ye ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma min ye san caman tɛ ala k'o jira min ye Sulemani Aidara Shirifukɛ ye ni min ye tasuma o mana wuli ji o de bɛ a faga nka ni tasuma ye ji yɛrɛ minɛ hakili de b'a faga min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye hali bi reflet d'Afrique min ye diɲɛ seegani ye o kɛlen bɛ ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen bila min ye cancer bana an ka ma ko bon bamanankan na o kɛlɛli ko o kama min ye wulikajɔ ye Fasiriba ni o ye Alima Ture ale a kɛ ka ɲɛsin min ye Kunbaba ma Kunbaba ale yɛrɛ ye muso min bɛ yen nɔ n'a ka cɛsiri barika ka bon an ka jamana kɔnɔ bɛ don min i n'a fɔ bi sabula kunbɛ caman bɛ yen nɔ ni o ye min ye musow tɔgɔla kumaw denmisɛnninw tɔgɔla kumaw a ye o kunbɛ a ye o caman kɛ min ye wulikajɔ ye a kɛla ka ɲɛsin Kunbaba ma a ɲininka k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi octobre kalo kurukara kelen bɛ kalo kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka kɛ ni min ye bon bana o bɛ se ka kɛlɛ cogo musolakaw olu fanfɛla fɛ kuma y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye min ye bon bana ale a sɔrɔ u y'a ɲininka e y'a sɔrɔ cogo jumɛn i bɔra kalama cogo jumɛn a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ale kun sigalen bɛ tuma dɔw la dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛɛrɛ dɔw fɔ musolakaw a y'aw sinw dogidogi n'an y'a ye k'a fɔ a ɲɛ yɛlɛmana walima min ye a cogoya yɛrɛ yɛlɛmana walima kurunin b'a la walima dimi b'a la a ye anw sɛgɛrɛ joona ale b'o baara ninnu kɛ octobre kalo la san 2020 k'ale nana sɔmi k'a fɔ min kɔni ye kurunin ye a na kɛ k'a fɔ o bɛ ale la nka u ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw olu caman kɛra nka i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la a nana ye k'a fɔ ko kurujugu tɛ baaraw kɔni ale tora o cogo la nka a nana taa min ye wulikajɔ dɔ la kunbɛn k'a fɔ ko a bɛ a to o sira kan min ye wulikajɔ ye ka se k'a kɛ kɛnɛya sira kan a lajɛ k'a nana ye k'a fɔ min ye bon bɛ ale la nka bon in b'a daminɛ na nka a tɛ taa min kɔ o de ye ka se ka min ye wulikajɔ
jɔ kɛ min ye sin ye a se ka a tigɛ o kɔni ye o baaraw bolodala u ye baara kun fɔlɔ kɛ o ɲɛna a tila ka segin ka taa k'u ye baara kun filanan fana kɛ o fana ɲɛna min ye baara ye walasa ka se k'a dafa u y'a tigɛ k'a bɔ yen pewu nka o tɛ foyi tiɲɛ sabula n'a dɔnna joona a bɛ kɛ sababu ye min ye wuli ka jɔ i ka se k'a kɛ joona a ko ale yɛrɛ hakilila ta walasa ka se ka musolakaw olu dɛmɛ a bɛ san caman bɔ an yɛrɛ tun bɛ nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi min ye kabini san 2017 waati la jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen musoya min ye a ye musow faamuya sa min comprendre la femme o kɛ kun de ye walasa ka se ka kunnafoni caman di maaw ma octobre kalo la min ye muso minnu bɛ yen n'olu ye bonbana n'olu kɛla min ye o kɔlɔlɔ sɔrɔbagaw ye olu tun bɛ dɛmɛ ni jamukan in kɔnɔna na walasa min ye gɛlɛya minnu b'u kan o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na nka ale yɛrɛ nana ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ maaw dɛmɛ walasa u ka se ka taa nin yɔrɔ ninnu na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale yɛrɛ sigala a ye sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔw kɛ nka o bɛɛ n'a ta k'i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw ma se ka taa ka ale dan o mun kɔni bɛ ɲini maaw fɛ janko musolakaw u bɛ fɛn minnu ni fɛɛrɛ minnu fɔ u ka ɲi kosɛbɛ nka n'aw ye occasion sɔrɔ waati o waati n'aw bɛ se waati o waati ka taa dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen nɔ ka taa min ye janko minnu bɛ a ko ɲɛdɔn u ka se ka a lajɛ sabula bon ye fɛn min ye janko sin na bon i b'a ye k'a fɔ cancer de sein u b'a wele o cogo la nanzarakan na fɛn min ye ale a ka jugu kosɛbɛ sabula n'a ye maa min sɔrɔ tuma dɔ la furakɛli minnu bɛ tugu ɲɔgɔn na tuma dɔ la musakako b'a la n'o y'i bɔ a la i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa ni ka segin kofɔ jamana wɛrɛw la nka dɔw bɛ furakɛ an yɛrɛw fɛ yan nka musaka ka bon fo ka taa fɔ a to ten bana kunbɛn dun o ka fisa ni bana furakɛ ye kuma ko k'a bɛ dugawu kɛ min ye bonbana bɛ maa o maa la ko u b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ bi a bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye ala ka min ye min ɲɛnamaya tɔ ala ka labanko ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yen nɔ n'olu ma bonbana n'u ma a ye u yɛrɛ la u n'u sigara u yɛrɛ la dɔɔni dɔrɔn janko siyanfan u ka wulikajɔ kɛ joona walasa ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ nin kun ye sɛbɛn bɛ n'an y'a sama ka bɔ min ye reflet d'Afrique kɔnɔna na min y'a sɛbɛn o di Alima Ture kumakanw bɔra kumaba yɔrɔ Alima Ture an b'a fɔ ka reflet d'Afrique kuma a bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ ye kuma ka ja dɔ ye wa a yɛrɛ kelen bɛ ka guloki bɔ ka da disi yanfan yɛrɛ la min ye gɛlɛya min y'a sɔrɔ ka se k'a yira maaw la siga t'a la yɔrɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna u tɛ sama bɔ o tɛ sama kun bɔ siga t'o la donc nin ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la min y'ale sɔrɔ ka tila ka ladilikanw d'a kan an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la min ye karamɔgɔ Abi Ture mɛ tɛgɛ don ayiwa n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye yanni n ka don sɛbɛn kɔnɔ ayiwa ko n'i ye ayiwa min ye suko maa min taara sukoya la ayiwa n'i y'o bɔlen kɔni so wulubɔda fɛ a ye dɔ wɛrɛ de fɔ min ni ala ka ɲin'a la tɛ kelen ye bi an bɛ waati min na ye révélation ayiwa ka ko dogolenw k'olu da kɛnɛ kan a kumana tuguni min bɛ tali kɛ jamana in a sirako la a ko ni remaniement kan ka kɛ ayiwa minisiri minnu kan ka fɔli e ko siraba kan minisiri ale man ka y'a la wa an bɛ waati min na taa ni siraba kun ye ɲɛnabɔ minisiri walima siraba ka minisiri i bɛ ka min bɛ siraba kun ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i bɛ ka minisiri i bɛ ka dɔgɔya dɛ siraba ka ayi a ka siraba ka minisiri a ka to o minisiri karamɔgɔ i fɛnɛ kuma la miiriya ka jaabiya naam siraba ka minisiri subhanallah Allahu akbar ala ka kisi naam ala min kɛ baara bɛɛ lajɛlen a ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka sirabaw olu koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ maa dɔ ɲininkara ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ka bɔ Keɲeba ka taa min ye Kita yɛrɛ kɔni mara la taa ni ka segin ale bɛ o k'u kan waati bɛɛ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa minnu bɛ Kita ka na Bamakɔ ni i bɛ taama la o kan ayiwa ale ni a ye jahanama don a bɛɛ lajɛlen a n'o bɛ ɲini ka sanga ɲɔgɔn ma ayiwa taama min ni a jahalenba man ka tɛmɛ ɛri 2 kan wa k'i bɛna ye k'a fɔ e bɛ ɛri wɛrɛ de ko o sira kan dingɛ o de bɛ gitɔrɔn in a fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa kayikaw fana y'a jira k'a fɔ o kelen de don olu yɛrɛ kɔni ta gabakurun k'a to yan fɛ ayiwa ka dingɛbaw k'olu bɔ yan fɛ bɛɛ n'a ta gɛlɛya mobilibaw olu yɛrɛ kɔni m'u dɛmɛrɛ min ye ka se ka tɛmɛ siraba ninnu kan cogoya min na nka a kelen bɛ dekun nasuguya bɛɛ lajɛlen de a ko ni basigibaliya bɛ yen nɔ ayiwa a dɔ ye sirako ɲɛnabɔbaliya ye bari ka d'a kan hali ni sira tɛ o de bɛ bingali wale ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caya ayiwa min bɛ tali kɛ maaw ka mobili yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛni na pina min n'o kan ka kalo 3 kɛ e ka mobili la i b'a ye maa min bɛ bolila nin sira kofɔlen ninnu kan ayiwa dɔgɔkun 2 ka taa se dɔgɔkun 3 ma ayiwa o ye e yɛrɛ ka pina yɛrɛ kɔni cayalenba ye an bɛ
waati min na maaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ni kɔni u tɔɔrɔ la maaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni u sɛgɛnna ayiwa fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen u kan ka ɲini min bɛ tali kɛ jamana sirako ayiwa ka se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ a la ayiwa min ye bɔgɔsɔmugu yɛrɛ y'an kɔrɔ yan e ko n'i sera bɔgɔsɔmugu turunen la maa yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ yen nɔ e bɛ ka bɔgɔsɔmugu de fɔ sira yɛrɛ tɛ sira tɛ Mali yɛrɛ la siraw bɛ yen sira bɛ yen n bɛna siraw de yɔrɔ f'i ye yɛlɛko tɛ koyi sira bɛ yɔrɔ min na n bɛn'o de f'i ye ka bɔ min ye colonel Asimi Koyita ka bɔ ale ka so Kati ka n'a bila Kuluba i tɛ woyo o sira la ka bɔ min ye Kuluba ka taa aéroport la ka tɛmɛ min ye Bamakɔ cɛmancɛ fɛ n'o ye boulevard sira ye ka taa échangeur jigin k'a yɛlɛ i tɛ woyo o sira la o sira bɛ furan diɲɛ ma don o don ka bɔ o yɔrɔ fana na ka taa gosi fo cinquantenaire yɔrɔ la mun bɛ tɛmɛ CCB da fɛ o bɛɛ lajɛlen o de ye Bamakɔ sira ye sira kelen. An kuma Asimi anw jigi min y'ale nin y'a to nin bɛɛ ye. Ayi Asimi tɛ nin galama o ale tɛ nin galama koyi o b'ale de ka sira fura o de bi jɔsi. Donc ale b'o ye ale jamana taabolo kɛ ye sira bɛ yen a ye taa ni baara ye. nin namara ye koyi. Ayiwa koba kɔni bɔra jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na hali yota da n'i taara ye banabagatɔw ayiwa anw minnu ni ɲɛ b'an bolo an bɛ ka taa fɛɛrɛ kɛ o furakɛli la n'a fɔra ko e yɛrɛ bɛ ka sira bɛlɛn e bɛ tila ka taa turu in dingɛ wɛrɛ kɔnɔ tuguni e ko o t'a damagila ye wa parce que sɛbɛnbaga ayiwa o de ye AT Dansoko anw ye min bɔ révélation kɔnɔna la min ye Amadu T Dansoko ye an b'a fo dantɛ foli min na an b'an tɛgɛ don an bɛ bɔli sɛbɛn ye an ko mun ma ka fɔ min ye lesɔrɔ ye ni o ye ɲɛtaa ye ko an ka taa min ye kalanko o bɛna k'u kan hali bi dɛ ONG Mali Elfo ka kɛɲɛ ni min ye lɔgɔlita ye san 2022-2023 ko u y'u tɛgɛ fa ka a to min ye wulikajɔ ye a kɛla ka kɛɲɛ ni min ye an bɛ kalo min na ni o ye octobre kalo ye ka kɔn o ɲɛ dɔɔni sɛbɛn kalo la walasa fɛn min ye lɔgɔlidenw ye olu ni lɔgɔlidenminɛw u bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la cogo min na kalandenminɛ n'i y'a lajɛ a 500 ani kɔ i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ fala k'a to o la a bɛ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu kofɔ min ye Bamakɔ commune 6 ani commune de Manden a bɛ o de kofɔ baara ninnu donna ONG Mali Elfu fɛ ka k'u dɛmɛ baara in na walasa ka se ka musakako ɲɛnabɔ o dɔ ye Fonds d'appui à l'autonomisation de la femme et à l'épanouissement de l'enfant ye an ka ma ko min ye FAFE ye wulikajɔ kɛla min ye sefa wari 5 millions ani a kunkanfɛ o bɛ lajɛlen donna nin ko da fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye wulikajɔ in ye a nun donna an ka kalanko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na sigida an ka fɔ sigida filanan na a bɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ n k'a fɔ ba ɲumanfɛ bolo fɛ Bamakɔ Rivo Gauche académie ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ni o ye min ye Worokiya Ja ye ale kɔni a ye kulikan ma Madame Kone ale ko nin ko in diyara u ye a bɛnna u ma min ye FAFE ni Mali Elfu ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka na min ye académie na walasa ka se ka nin baara ninnu don k'o ye taarɛ ye a ko min ye lɔkɔlidenw ye lɔkɔlidenw ye denmisɛnninw ye denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ye kalan ye jamana yɛrɛ ka siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye o la a tɛ taa ɲɔgɔn kɔ cogo si la min ye lɔkɔlidenminɛnw ye u ma da o dama ma sabula min ye i b'a ye k'a fɔ ale ka kumaw kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Gawusu Dumuya ale de tun ye ONG Mali Elfu Docteur Pays ale de tun ye u ka nɔrɔbila ye kɛnɛ kan o fana ye kuma ta k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don sabula an ka baara o ye Gawusu ka kuma don o ye kɛnɛya ko ye kɛnɛya mana sabati denmisɛnninw kalanna o fana o bɛ o dafa n'u ye Ibrahima Kulubali ye ni ale bɛ FAFE ɲɛmaaba o tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ ale fana ye kuma ta ONG Mali Elfu n'aw ka baara ye kɛnɛya ye ni aw ye min ye kalanko faraw kan o de bɛ baara in sɛbɛ dafa o bɛ kɛ sababu ye min ye laɲiniw ɲɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ sabati o de kama kabiri don min na an y'a dɔn k'a fɔ aw bɛ ka baara nin cogo ye n'an ye dalanya ta ka da kan an bɛ ka taama ɲɔgɔn fɛ tamasira fana a jɛlen don min ye nin maa ninnu ye bɛɛ lajɛlen y'u ka kumaw da ɲɔgɔn kan minnu bɛ k'a fɔ olu ye bololafɛnw sɔrɔ olu fana ye min ye u ka kumakan u ye a sangalama min ye Madame Kumba Kante ale y'a jira k'a fɔ ale de tun bɛ ka kuma maa minnu bɛ yen n'olu ye bololafɛnw sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ŋɛni de bɔlen olu sen na sabula kalanta mana fɔ ka ban ani gɛlɛya caman o de bɛ ɲɔgɔn na sabula musakaw o ka ca min ye denw ka fɛn caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ denmisɛnninw dun fana o b'u bolo o sɔrɔ ma labɔli kɛ ni Mali Elfu ni FAFE nana fara ɲɔgɔn kan nin baara in kɛ k'o
fana ye ko ko min be na sɛbɛjɛla olu ye a bɛ yɔrɔ min ko fɔ i b'a ye k'a fɔ min ye kalanso 17 a bɛ u bɛɛ lajɛlen ko fɔ denmisɛnnin minnu bɛ n'u bɛna nin fɛn ninnu sɔrɔ a bɛ denmisɛnnin 825 bɔ ɲɔgɔn la o bu kɔfɛ min ye kalansow ye minnu bɛ yen nɔ n'olu ko min ye ni gɛlɛya ni gɛlɛya bɛ anw kan n'o ye direction ye administration niveau la min ye compa équerre taa se min ye ardoisie ma ka se ka tableau ka se ka olu fɛ ani livre o bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔla k'o da min ye ekɔlidenw ka minɛnw kan k'o di administration ma walasa baara ka se ka kɛ nin ko sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lisɔrɔ kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye min ye Baya Traoré k'a fɔ ka lisɔrɔ ka sigi jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré mɛ n tɛgɛ don ni bɔ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la lettre du peuple jamanadenw ka bataki o don ayiwa a bɛna i da don min ye Mohamed Chérifu Haidara ne yɛrɛ kɔni ne bɛnkɛ don ale kɔni y'a ka fanga kɛ fɛn m'a sɔrɔ wa a b'a ka fanga yɛrɛ fɛnɛ na fɛn yɛrɛ kɔni tɛna sɔrɔ ayiwa bɛnkɛ bɛɛ k'i bɛnkɛ tanu n'a ka baara kɛlen ye Ezra o mi i faamu e bɛnkɛ bi tama na ne ta dun tɛ yan o bɛ ta dun cogo di ne ta ma fɛn foyi ma ne ta sɔrɔ ayiwa an bɛ dugawu k'a ye fɛn kɛra sɔrɔ min nana bi foyi tɛna sɔrɔ bari baara taabolo ka ɲi ayiwa ala k'ale sababa bɛɛ tuma duguba fana ye zon ye dɛ ne bɛnkɛ ko caman kɛ jamana in kɔnɔ ma siga di bɛnkɛ la ayi ma siga Mohamed Chérifu Haidara ayiwa maa minnu yɛrɛ kɔni kun hakili la ko min ye nanzara jamana ye ko Mohamed Chérifu Haidara sen tɛna se ka se yen bilen ayiwa min ye ka pankurujigi kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Charles de Gaulle ayiwa ko min ye Mohamed Chérifu Haidara a ka pankuru a jiginna yen koyi pankuru jiginna yen min ye laɲini ye jumɛn ye yaasa min ye maliden mu olu ye danaya min olu ye layidu min ta malidenw ye min ye ko bɛ n'o ye ayiwa taamadenw olu tɔgɔ la n'o ye Mali tunkarankew ye ko n'u u b'olu tɔgɔ la ka sigi kɛ n'u ye k'a ɲɛf'u ɲɛna a jɛlen yɛrɛ kan baara ni wulikajɔ min kan ka k'u tɔgɔ la ka se ka olu fɛnɛ k'u tɔgɔ la o hukumu de kama ni taama ninnu kɔni nun donna a yɛrɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ sigi min kɛra n'a laɲini ye ka ɲɛda kura k'o di jamana ma olu ye sariya min fɔ n'o bɛ tali kɛ kalafili sariyaw bɛɛ lajɛlen na ayiwa n'o o fɛnɛ na laban a bɛ fɔ min ma ko EJ k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kabini o mun kɛra min bɛ tali kɛ CNT la olu yɛrɛ kɔni ma se ka taama ka se ayiwa min ye u ka tɔndenw ma yaasa ka se ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ hakilila jiginna min ye ayiwa tunkarankew ye olu ye maa 2 sɔrɔ an ka wasabulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ Mohamed Chérifu Haidara ayiwa o wulila ka se nanzara jamana kan n'u kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Faransi ye ayiwa ka taa maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka taa ɲɛfɔli k'u ye ani baara minnu n'o olu bɛ ka kɛ olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa ka bɛn ni kalafili taabolo ye fo ka taa bɛn ni jamana yɛrɛ bɛ laɲini minnu kɔ a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na wulikajɔ o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni de taala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min n'a bɛ fɔ min ma ko recensement n'o ye ka se ka malidenw da dɔn ayiwa jatebolo sira fɛ ayiwa o walikajɔ min kan ka kɛ nanzara jamanaw kan k'a b'a ɲini min ye taamaden bɛɛ lajɛlen ye ayiwa wulikajɔ u ka se ka o k'u taalan ye min ye ka se ka ayiwa u jɔyɔrɔ ayiwa an'u se ka se ka o yira nin baara kofɔlen ninnu kɔni na ayiwa a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na jamana kɔni ka ɲɛta ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni dalen b'a la k'a tɛ se ka ɲa fiyewu ayiwa min ye taamadenw ye fo olu yɛrɛ fɛnɛ k'u tɛgɛ don jamana fɛ k'a baaraw kɛ a yɛrɛ k'a fɔ min ye CSDM yɛrɛ ye ni o ye tɔn min bɛ minnu bɛ taama la olu ka hakɛw k'o se ka olu ɲini ka d'u ma cogoya min na a ko nin baara yɔrɔ in kɔni dalenna san 2016 la ayiwa min ye jamana 52 nanzara jamanaw fo ka taa se ayiwa farafinna jamanaw ma ayiwa a kɔni bɛ nin yɔrɔ caman ni jamana 52 a b'o ɲɔgɔnna si de kɔni na kabini don min na biro ninnu kɔni sigira sen kan ayiwa baaraw de kɔni bɛ kɛ baara minnu n'a bɛ kɛ taamadenw yɛrɛ kɔni olu tɔgɔ la ayiwa o baara ninnu i b'a ye k'a fɔ halisa u b'o o kelen de kan min ye sigi min n'a bɛ fɔ o ma ko ka ɲɛdakura di jamana ma n'o ye assise nationale ye o kɔnɔna la sariya min ni laɲini mun kɛra o bɛ t'i jɔ fo 510 ani 8 na nka minnu sera ka ta ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ɲuman ye o bɛ taa 60 la nka min ye taamadenw tunkarankew kɔni tɔgɔ la ayiwa olu jɔyɔrɔ kɛra olu niyɔrɔ kɛra 15 kɔni o y'a la
ayiwa o fɛnɛ bɔra min ye olu yɛrɛ ka wulikajɔ ani taamadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka wulikajɔ la ayiwa a taara ka se ka ɲɛfɔli kɛ ko a bɛ lasili ko maliden a yɛrɛ k'a fɔ ko maliden 6 ko olu de kɔni bɛ taama sira fɛ nka min ni olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ dɔɔnin don ayiwa n'o olu tɔgɔ sɛbɛnnen don ko a kɔni a tɛ 6 bɔ ayiwa jateli min bɛna kɛ min kan ka na don n'a nataw la a kɔni b'a ɲini maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa an ka se ka wuli cogoya min na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'i ɲɛ don nin baara kofɔlen in na ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ min bɛ tuguni ayiwa kalafili baara ninnu ayiwa min bɛ kalafili baara ninnu bɛ taliko la ayiwa o baara ninnu